An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni sɔgɔma. Bi ye ntɛnɛn ye, ɔkutɔburu kalo tile 13, san 2025. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kɛ ni aw ka waati cogoya ye. Minnu bɛ Mali kɔnɔ, minnu bɛ Mali kɔ kan, k'aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi sɔgɔmada in na, an ka kibaruya bɛna tali kɛ mun na? Ko yalama AES bɛna n'a tɔgɔla wari sigi sen kan wa? Ɲininkali tɔ min bɛ yen, tajiko gɛlɛya bɛ yen cogo o cogo, Mali wolomasiri tabaw bɛ wuli ka jɔ la su ani tile yaasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na. Mun nana ni nin ko in ye? An na dɔ ɲɛfɔ o la. Min ye Arabi Saoudite jamana ye, Keba, ayiwa, ko bana 6 bɛ yen, ko n'o bɛ maa min na, k'o tɛ taa hiji la. Ne ko n k'u t'a fɔ sa ko hiji ka denmisɛnninw ka taa hiji la sa. Bana 6, a kelen bɛ ne kɔni na o. I tɛna tila k'a lamɛn, ne kɔni t'a fɔ dɛ, nka a kelen kɔni bɛ ne na. Kɔrɔ tɛ bana ye dɛ, ne t'aw ka personne âgée ye wa? Hɔn, ko bana 6. O mana tɛmɛ ka bɔ yen, Coupe du monde, an kɔni tun y'an ta n'an bila don a mɛnna, nka jamana damadɔw bɛ yen, olu bɛ kunbala na halisa. Côte d'Ivoire b'o la, Cameroun b'o la, Nigeria b'o la, Afrique du Sud b'o la, Cap Vert b'o la, nka bɛɛ lajɛlen ka garisɛgɛ b'a yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ. N ka se ani n ka taa, jamana minnu kɔni y'u ka biye sɔrɔ, 5 min n'an b'o dɔn, o fɔlɔ ye Maroc ye, filanan ye Tunisie ye, sabanan o ye Egypte ye, naaninan o kɛra sa Cameroun ye, min ye Algérie, Ghana, min ye Algérie ye, ale b'a dafa 5 la fɔlɔ. 4 tɔ, an b'olu ɲinini kɛ bi tile kɔnɔ. Walayi, k'aw ye combien kɛ kunu? 4-0, 4-1. Ɔ, hali o 4-1 yɛrɛ la, an ma kun Madagascar la o la, olu bɛ 19 na, an bɛ 18 na. Wa hali Madagascar yɛrɛ fana, n'a ma farati, meilleur deuxième ya in, e ko a bɛna y'a kɛnɛ kan de. Meilleur deuxième ya in fana, k'a bɛ taa ta Maroc fɛ yen han. U ko k'u bɛ taa ta Maroc fɛ yen. A kan ka kɛ novembre kalo nata in na. Ni min fana sugandira farafinna, o bɛ sɔrɔ ka taa jamana tɔw ta, o bɛna kɛ min ye CAF ye, FIFA ye, ale fana bɛna na o ɲɛfɔ. Sɔgɔmada in na, Fala, ni ne y'an ka poule de, ne bɛ dimi quoi. K'anw ma se ka Centrafrique gosi yan ka t'u gosi u ka so, an ma se ka Comore gosi yan ka t'u gosi u ka so, ka Madagascar gosi yan ka t'u gosi u ka so. O tun ye kuru 12 ye fɔlɔ. Ghana ta, hali n'an ma se ka o gosi u ka so sa, an k'u gosi yan. Han, san b'a sɔrɔ an yɛrɛ fana tun bɛ États-Unis, hali n'o y'a sɔrɔ Mali ni États-Unis tagali kɛlen don gɛlɛya ye bi ka sababuya kɛ visa ko ye. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na, Falaye Keyita, Keba Jalo ani ne yɛrɛ, yaasa ka se ka kibaruyaw d'aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔw la. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum warata de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Bi sɔgɔmada in na, an bɛ se k'a fɔ, n yɛrɛ na Falaye ka kuma fɔ sa, taji dɔ donna, nka anw fanfɛ bolo fɛ yan, an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi, kunun ni bi tɛ kelen ye. Taji a selen don kɔni Falajɛ, k'a daminɛ Tour d'Afrique la ka taa se stade 26 mars ma. An ti dan yen, an ɲɛ sigara min kan, o y'o ye dɛ. K'a daminɛ 26 mars da la ka na bila Tour da, ah ah, ne ɲɛ ma min ye, ne t'o la. Ah ah, ɛ, o ye e, o ye e ɲɛ ye, ne ɲɛ m'o ye. Ne ɲɛ ye min ye, o ye k'a daminɛ 26 mars da la ka n'a bila Tour d'Afrique la. Taji bɛ yen, ni maa min b'a fɛ k'a sɔrɔ, carburant, n'o ye essence ni gasoil ye, a bɛ yen. Ala barika la, nin waati in kɔni na, a bɛ yen, wa aran jɔlen tɛ yen fana. Minnu bɛ fan wɛrɛw fɛ, a bɛ se ka na, a kana na an ta ban dɔrɔn. Taji ko mankan in, ko mun don? Yalama Mali jamana kɔnɔ, taji mara yɔrɔ ko dɛsɛ don wa? Yalama labɛn de ma kɛ ɲɛmaaw fɛ wa? Yalama nin ko in, mun ni mun bɛ a dugu ma? Ɲininkali minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'o kɛ bi, o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye. Wolomasiri tabaw, olu ye wulikajɔw kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan. N y'a sɔrɔ maakɔrɔw la, hali n'a danna najɛ bugɔli ma, o ye dɔ ye. Armée min ye faso ɲɛjɔyɔrɔba in ye, a y'a se kɛ taji nali la, a donni la, a lakanani la, wulikajɔ ni cɛsiri la, fo ka banbaanciwalekɛbaw yɛrɛ fana dɛsɛ nin waati in na. Sabula an bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kelen de kɔnɔ yan, taji ta yɔrɔ wɛrɛ t'an si la, an bɛɛ b'a ta jamana kelen de kɔnɔna na yan, station kelenw na. Taji min filɛ nin ye, a ko kuma cayara nin tile laban ninnu na, nka an bɛ se k'a fɔ n ko Ala ni ce, ka Ala fo, ka Ala tanu. Sabula mun na? Kabi a ko daminɛna fo ka na se nin waati ma, min ye gasoil ye, ale ma dɛsɛ. O dɛsɛbaliya y'a to sotaramatigi, duurunintigi, takisitigi, olu bɛ ka boli Ala hɛrɛ la. Nɔn tɛ, n'olu fana tun ye dɔ fara u ka sɔngɔ kan, o tun y'o kɛlen o sɔngɔ ye, o tun tɛ jigin tuguni hali ni taji jiginna. Mun na? Sabula misali caman bɛ maaw ɲɛkɔrɔ k'a sababuya kɛ nin ko in ye. Min ye taji ye, k'a ko de bɛ cogo di dɛ? Gɛlɛya in, an bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka ban. Sabula taji yɛrɛ, a bɛ sɔrɔ cogo di? A bɛ bɔ min? Anw ka jamana maaw bɛ taa ta yɔrɔ jumɛn ka na n'a a ye? Mun kɛlen don ka gɛlɛya don a ko dugumana na bi bi in na? An bɛ se ka min fɔ, o ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na, min ye taji, a bi yan, a sɔrɔ cogo, o fana dɔnnen don. Minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ taa taji ta gɛlɛya la Falaye, a y'a f'u ye ko taji t'o o fɛn ye. Minnu bɛ ka dɔ fara a sɔngɔ kan, a y'a f'u ye ko taji t'o fɛn ye. Taji bɛ sɔrɔ cogo di? Jɛkulu de sigilen don diɲɛ kɔnɔ ka taji baarakɛlaw k'olu sigi diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. U bɛ fɛn dɔ de sigi, a bɛ fɔ min ma ko structure. Structure de prix in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, kalo o kalo lajɛ de bɛ kɛ ka sɔngɔw k'olu sigi. Taji tayɔrɔ ka bɔ diɲɛ fan tɔw fɛ ka se n'u ye pɔriw la, o sɔngɔw, olu bɛ fara ɲɔgɔn kan. Taji feerela minnu bɛna n'a ta ye, olu fana ka ta sɔngɔw, u ka douane wariw, nin bɛɛ lajɛlen bɛ jate ka kɔn a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka sɔrɔ k'a sigi. Ni structure in sigira, a bɛ fɔ jamana ɲɛmaaw fɛ sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ONAP maaw, k'u ka dantigɛli kɛ. Kalo min banna ma, taji feerelaw u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna na u sigi k'a fɔ: ayiwa, kalo min banna, an ye taji feere nin sɔngɔ in na, nka nin waati in na, taji bɛ taa ta yɔrɔ min ka na se pɔriw la, ka douane faraw fara a kan, k'a ta sara fara a kan ka na n'a ye fo pɔnpu la, a filɛ nin ye, an bɛ se k'a feere joli? Tama kelen de bɛ fara a kan wa? Pɔpɔrɔ de bɛ fara a kan wa? Su de bɛ fara a kan wa? Dɔrɔmɛ kelen de bɛ fara a kan wa? O bɛɛ lajɛlen bɛ dan tigɛ. A bɛ sɔrɔ k'a fɔ maaw ɲɛna: a ye don ni taji ye. Jɛkulu min sigilen don lakɔlɔsili kunna, o ye ONAP ye. Ale de kan k'a dɔn sitɛrini joli bɛ don an ka jamana kɔnɔ, joli bɛ bɔ. Min ye duwanilakaw ye, olu fana ka brigade maaw sen bɛ a la. Nka diɲɛ kɔnɔ, taji sɔngɔba bɛ sigi siɲɛ kelen kalo o kalo. Yɛlɛmali tɛ se ka k'a la k'i to kalo kɔnɔna na k'a fɔ ko e bɛna gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma. Mun na? Taji, gasoil, pétrole ni essence, nin bɛɛ lajɛlen, a sugubaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Minnu b'a dilan, n'u b'a ta ka na n'a ye ka b'u ka jamanaw kɔnɔ ka se pɔri jamanaw la, olu b'u ka sɔngɔw fɔ, jateminɛ bɛ kɛ o kan. O mana tɛmɛ ka bɔ yen, pɔriw kɔnɔna na, a ta saraw, a na saraw, ka taa se a douane saraw ma, nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔngɔ bɛ sigi sen kan ka sɔrɔ k'a fɔ: ayiwa, a ye taa feere nin da in na. Duwanilakaw ka hakɛw jatelen, sirafɛnw jatelen, hali farankan min bɛ yen n'o kan ka sigi yaasa ka se ka se a juraw tɔgɔ la, nin bɛɛ lajɛlen bɛ jateminɛ. O de la taji sɔngɔ bɛ tila ka sigi. Nka mun na k'an to kalo kɔnɔna na, a bɛ fɔ anw ɲɛna ko taji sɔngɔ yɛlɛla yan? Dɔw de b'a fɛ ka u ta sɔrɔ. Mun na kɔlɔsira nin waati laban in na, taji min bɛ don Mali kɔnɔ, dɔw bɛ yen, station yɛrɛ t'olu bolo, olu ye tajitalaw ye. O t'a ko la gɛlɛmanba ye, sabula i n'a feere taji feerelaw ma. Nka min ye kojugu ye a ko la, o ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa taji ta ni station b'u bolo, nin waati laban in na, a dɔw, an kana bɛɛ gosi ni bere kelen, u bɛ taa dɔ bila u ka station na ka taa tɔ jagomanfilaw ma k'u feere olu ma, minnu bɛ kɛrɛfɛ feereliw kɛ, minnu bɛ butelila feereliw kɛ, minnu bɛ togodala feereliw kɛ. Wa sisan a kɛra sokɔnɔ feere yɛrɛ ye, maaw ɲɛ dar'o fana ka Bamakɔ kɔnɔna na yan. O de la taji sɔngɔ bɛ taa se f'a sigiyɔrɔma 2 ma. Minnu b'a feere, u b'a dɔn u bɛ ka min kɛ, u bɛ ka tɔnɔ de ɲini. Jamana bɛ mun fɔ, o tɛ foyi tɛ se olu ma. Nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye? Lakɔlɔsibaliya. Min ye baara kɛcogo, a kan ka sigi sen kan cogo min na, o tɛ se ka kɛ. O la sa, olu kɔni bɛ tɔnɔ sɔrɔ fɛn o fɛn na, u n'o ɲini. Malidenw bɛ nin ko in de kɔnɔna na. Sɔngɔ 2, sɔngɔ 3, 400, 500, dɔw yɛrɛ y'a feere 1000 an ka jamana kelen in kɔnɔ yan. Nka taji dasilen don, u yɛrɛ bɛ tila k'a f'i ɲɛna na su fɛ, na fitirida fɛ, i den i ka na budɔn bila ka na nin waati in na, an b'a feere nin waati in na, an tɛ feereli kɛ. Lakɔlɔsili min kɛra o la, o ye k'a fɔ ko ɲɛmaaw kan ka wuli k'u jɔ. Kojugu o ye maa karamɔgɔ ye, o kan k'a to bi an ka ɲɛmaaw u ka kiimɛli kɛ nin ko in na. U y'a yira sa ko maa o maa kɔni n'i bɛ taa bidɔn na ka taa sanni kɛ, a ti feere e ma. N'o ti feere olu ma, sɔrɔdasi minnu fana bɛ taa san station kɔnɔna na, a kana feere u fana ma, u fana ka bidɔn kɔnɔna na. Fɛɛrɛ minnu mana sigi ko ka baaraw kɛ, u k'olu lakɔlɔsi. Sasi taji a bɛ feereli min kɛ dɛnkɛrɛfɛnw ni fɛnw na, olu bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ. Station lakodɔnnenw ni lakodɔnbaliw, jamana ka fɛɛrɛ sigi olu la. Nka u k'u hakili to a la fana k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ station feere kɛrɛfɛ, a kɛra u ka baara ye dɛ, u ka baara don fala, u bɛ balo a la. N'i y'olu bɔ o la, a y'u fana wele k'u fara ɲɔgɔn kan, a bɛ se k'u don donda min fɛ, a k'o yira u la. Taji ti feere budɔn na, mun bɛ se ka kɛ? Kiliniki kɛnyɛrɛye tigilama, izinitigi, olu bɛ taji ta cogo di? A y'o fana fɛɛrɛw ɲini, a k'o fɔ olu ye. An ye mun lakɔlɔsi? Tajiba in nana to banbanciwale ni wale kabaw yɛrɛ dɛsɛra bi fala ye, a se foyi tɛ u ye. Moto min yarilen don bi, a ka ca ni ba n'a si ye. Kabi an t'an tulo da a kuma kɔrɔ, fo an ka dugulamaw y'a jaw ta k'a yira an na k'u bɛ k'u yɛrɛ ɲini. O kɔrɔ ko ni jamana yɛrɛ y'i ɲɛsin taji feere in ma, ka taji feere in sɛgɛsɛgɛ, maa minnu b'a feere togodaw la, maa minnu b'a feere banbaanciwale kɛbaw ma, k'olu ɲini k'o dɔn fala ye, o bɛ dɔ bɔ an ka gɛlɛya la. Tajiko y'a to fana, maa minnu bɛ balo feere ninnu ma, maa minnu bɛ dumuni feere u ma, maa minnu b'u bisimila, a caman kɔ bɔra fiɲɛ na nin ko in senfɛ fala ye. Taji sɔrɔbaliya y'a to banbaanciwale kɛbaw u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ senna taama o t'u kisi, hali moto kan taama yɛrɛ t'u kisi, kuma tɛ senna taama ma. Ɔ sisan sa, ɲininkali de bɛ kɛ: jɔn de tun bɛ taji feere ninnu ma? O kɔfɛ, gouvernement kan ka fɛɛrɛ min sigi bi, moto minnu bɛ ninnu bolo, u bɛ bɔ min? Jɔnni bɛ motow feere? Moto bɛ don an ka jamana kɔnɔ cogo di? A bɛ feere cogo di? Nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ nin ko in na sababu ye jamana ka wuli k'i jɔ. Hakili la, gouverneur dɔ tun bɛ Bandiagara a waati, a ko ko moto tɛ feere, o tun bɛna gouverneur ni a tun bɛna gɛlɛya sɔrɔ. Nka bi bɛɛ ɲɛ b'a la, tajiko y'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ fɛn o fɛn kɛ, an yɛrɛ sen b'a bɛɛ la. An de b'a feere u ma, an de b'a d'u ma, an de bɛ jɛ ka baaraw kɛ, wa an de b'a wariw fana minɛ. Mun de fɛɛrɛ bɛ se ka sigi o ko la bi? Sabula min ye togodala taji feerelaw ye, o taji t'olu bolo tuguni fala ye, taji tɛ sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ, kuma tɛ togoda ma. Ɔ o ye maa ninnu ka taa ni ka segiw dɔgɔya kosɛbɛ. Nka a b'a to hakili jagabɔ sira fɛ, u ka dumuniko bɛ kɛ cogo di fana, i k'o fana jateminɛ. U ka minɛnw bɛ sɔrɔ jɔnniw bolo? Tile tusugu minnu b'u bolo ka yaala, maramafɛn minnu bɛ u bolo, nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ fɛɛrɛw ye, fɛɛrɛ minnu ni gouvernement kan ka baara ka a kan ka jateminɛ kɛ. Fɛnw donta, kuma tɛ moto. Walayi, moto bɛ feere jamana in kɔnɔ dɛ. Moto min bɛ feere Mali kɔnɔ ni kɔlɔsili ma k'a la, a man ɲi. Bi taji ban y'a to an k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ, an yɛrɛ sen b'a la cogo min, an yɛrɛ kan ka an hakili to an yɛrɛ la cogo min. Fala, an bɛ kelen fana fɔ an ka jamanadenw ye: taji gɛlɛyara cogo o cogo, A kana san ka taa aw ka so. Taji budɔn sigilen dɔrɔn jalan bɛ mɛnɛ, a budɔn lankolon a bɛ mɛnɛ, kuma tɛ ni fɛn b'a kɔnɔ. Wa i y'a bila i ka so min kɔnɔ, a bɛ sisi min bɔ, o gazi o fana ye bana de ye. N dun ɲɛ b'a la, maa caman bɛ ka taa bila f'u ka soju de kɔnɔna na. A kana jeni ye tiɲɛ ye, nka a bɛ sisi min yɛrɛ bɔ, o de bɛ bana lase i ka mɔgɔw ma. I b'a jateminɛ fala ye, ni pɛntiri kɛra yɔrɔ la, f'aw ka tile damadɔni kɛ yan'aw ka don a kɔnɔ. Mun de b'a la? N ko n k'a bɛɛ ye taji de ye. Donc an ka hakili t'o la. Filanan ye mun ye? Bi tiɲɛ don, armée ka tɛmɛli, sitɛriniw tɛmɛli, fɛn minnu bɛ kɛ, a ka di an ka togodalamaw n'an ka dugula, an ka dugulamaw ye, u k'a ja tali dabila. A ja ta in nafa kisɛ kelen a t'a la ni kɔlɔlɔ tɛ. U bɔra anw fɛ yan, aw b'a ci ka na Bamakɔ, bɛɛ lajɛlen dun bɛ bɔlɔlɔ kan. Ɲuman bɛ yen, juguman bɛ yen, kolon bɛ yen. Minnu fana sigilen don fala ye bɔlɔlɔ kan su ni tile, olu bɛ tasuma da don, u b'a mɛnɛ, fɛn ni fiti mana kɛ, u b'a tɔ bɛɛ lajɛlen juguya. U k'a dɔn u tɛ k'a kɛ maa wɛrɛ la, a bɛ k'a kɛ maliyɛnw yɛrɛ de la yan. Waleya minnu ma kɛ k'olu fɔ, waleya minnu bɛ ko juguya k'olu fɔ, ka ɲagarilabɔw kɛ, ka lerubɔw kɛ, i tɛ se k'a kɛ jamanaden si maa la, i bɛ k'a k'i yɛrɛ de ka mɔgɔ la yan. I bɛ kɔ kan o, i bɛ yan o, i bɛ k'a kɛ yankaw de la. Wa an fana, an k'an jija an ka togodaw la, an ka sigidaw la, armée ka fɛn fɛn bɛ yen, an k'a ja tali dabila. Sitɛriniw tɛmɛli, an k'an sen bɔ o la. An ka se ka bɔ k'an jɔ k'u filɛ, nka min ye ja ta ye, an k'o bɔ a la k'o bila bɔlɔlɔ kan, sabula maa minnu bɛ yen, olu bɛ degun. Fala ye sabanan ye mun ye? An yɛrɛ de ka laɲini y'o ye, o ye Jani ka laɲini ye. Jamana k'a hakili to sofɛriw la, jamana k'a hakili to sofɛriw la, jamana k'a hakili to sofɛriw la. Maa minnu filɛ sitɛrini bolila nin ye fala ye, sara t'a dɔw ye dɛ, k'a sɔrɔ sara bɛ se ka sigi u tɔgɔ la, k'a sara k'a d'u ma ka ɲɛ yɛrɛ. O ye fɔlɔ ye. U ka denbayaw, olu bɛ degun min na bi, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, hakili bɛ bɛɛ la fo olu. O mana tɛmɛ, pɔnpisiw fana, a caman ye gɛlɛya sɔrɔ, dɔw y'u neni, dɔw ye dɔw jogin. An k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ, station station n'a fara jamana ni taji banna, u ka maaw bila mun bɛ taa lakanabaaw, mun bɛ taa yɔrɔ la kɔlɔsi. Maa dusuntan dɔw, dusuma dɔw bɛ fala ye, an ye dɔw ye station kɔnɔ, a ka mɛnɛw de ka di olu ye. Ɔ pɔnpisi b'a ka feereli la, ale tɛna se ka lakana fana kɛ. Station tigiw dɔw kɔni ye anw ɲɔgɔnna jaba ɲɔgɔnna ko tɛ dɛ, ni e taara u b'e dasi, u ɲɛ ti fa e la, n'anw ɲɔgɔnna y'u ye. Dɔw y'olu wele, n'o ye an balima gorobaraw ye, olu kɛlen don ka dɔw ka lakana. An yɛrɛ b'o fɔ, an bɛ casaw fo yan, u ka ɲɛmaa, n yɛrɛ t'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ dugu la, Dawuda, an b'u fo kosɛbɛ, parce que u fana bɛ baaraba la yan fala ye, u bɛ ka yɔrɔ caman lakana. Nka a ka ɲi jamana k'a lajɛ, finitigi kelen fila o ka yɔrɔ dɔw la fana fala ye, an ka mɔgɔw bɛ gitɔrɔn yɛrɛ tigɛ pewu, tɛmɛsira yɛrɛ tɛ sɔrɔ. Taji ta in kɔni mana daminɛ wa, a ye hakili, an bɛ ɲinɛ pewu. Wa fɛn kelen bɛ yen, n'an m'o bɔ an kunkolo la, hali ni taji bɛ yen, a tɛ kɛ yen, sabula a bɛ mɔgɔw kunkolo de kɔnɔ don o don. N ka n ka moto fa taji la, hali n kun bɛ baara kɛ n'a ye min ye kɔrɔlen, ko ayi, n ka taa n jɔ k'a fa. Aa, dɔ b'e kun, o ma ban. Ɛ, e kɛlen don ka t'i jɔ mɔgɔw ɲɛ, min yɛrɛ b'e kun, o bɛ se k'e ka ci bɛɛ ɲɛnabɔ fo dɔgɔkun kelen kɔnɔna na. Mɛ n'a bɛ e yɛrɛ kunkolo kɔnɔ, o kɔni fura foyi t'o la. A bɛ maa minnu kunkolo kɔnɔ ko taji tɛ yen, fura foyi t'o la, wa olu tɛ se k'a faamuya ko taji bɛ yen. Donc sɔgɔmada in na, nin ye an ka kado ye, kado min fɔlɔ n bɛ segin a kan. Taji min bɛ don an ka jamana kɔnɔ, u k'a lakɔlɔsi, a bɛ taa min, jɔnni bɛ jɔnni feere, jɔnni bɛ taa ni jɔnni yɔrɔ jumɛn. Moto ko min b'an ka jamana kɔnɔ, u ka moto lakɔlɔsi, moto bɛ don min, moto bɛ bɔ min, moto bɛ feere cogo di. Togodala sansi feere yɔrɔw, kare kɔnɔ sansi feere yɔrɔw, sanni feere yɔrɔ minnu bɛ yen ni papiye t'u la fala ye, u k'olu fana lakɔlɔsi. Sisan dɔ kɛra, an sɛgɛnna dɛ. Taji tɛ ban, a tɛ sɔrɔ, a tɛ sɔrɔ. A bɛ maaw bolo duw kɔnɔ, a b'u bolo forow kɔnɔ, a b'u bolo u ka du, u ka yɔrɔw la, mɔbili jɔlenw, n'o ye garazi mɔbili kolon tiɲɛnenw ye, taji kɛlen don olu kɔnɔ. A ko ka gɛlɛn dɛ, gouvernement ka hakili to o la. N bɛ segin a kan, sofɛriw, sitɛrini sofɛriw, Mali sofɛriw, u k'u hakili t'u la fala ye. Bi bɛɛ ɲinɛnen d'u kɔ. Pɔnpisiw fana ka lakana, u k'o fana jateminɛ. Tiɲɛ don, station ye privéw ye, nka jamana k'a fana ka hakili to a la. Kuma tɛ minnu bɛ gitɔrɔnda la n'a bɛ sira tigɛ, u k'olu fana jateminɛ. Anw fana jamanadenw, fɛn bɛɛ tɛ fɔta ye, fɛn bɛɛ tɛ yirata ye. Nisɔndiya kɛra cogo o cogo, Ko ɲɛna cogo cogo, a dɔw bɛ yen, an k'olu to an bolo. N'u sera dugubaw kɔnɔ ko a kan ka jigin yen, ɔhɔn, a fɔra, a banna. Nka u bɛ yan fɛ, u natɔ don yan, u masurunnana yan, u k'o bɔ a la. Falaye, sɔgɔmada in na, n bɛ sɔrɔdasiw fo u ka wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na. Vraiment, an bɛ armée fo. An ka cɛ, n'o ye ne ka petipetini ye, Modibo Kone, an b'a fo, a n'a ka maaw, général de corps d'armée n'a ka baarakɛlaw. Falaye, u bɛ baara min na bi, a barika ka bon. Modibo Kone n'a ka mɔgɔw, u bɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ, u bɛ ka kibaruya minnu di, u bɛ ka baara min kɛ bi, u bɛ ka sɔgɔbɛ minnu kɛ, u bɛ ka lakɔlɔsili min kɛ nin ko in na bi, Falaye, a dɔw tɛ se ka da maaw tulo kan. Nin ye kɛnɛ ye, an k'a fɔ a ye ko a ni ce, a k'a cɛsiri, a k'a jija. Ni ne ɲinina service de renseignement mɔgɔw fɛ, baara min bɛ jamana nafa, maaw b'a ye, u b'a dɔn min bɛ ka kɛ. Yɔrɔ caman bɛ, Falaye, mɔgɔw ɲɛna ko u tɛ ka lakɔlɔsi. Lakɔlɔsili bɛ fan bɛɛ fɛ, nka da ta da de t'olu fɛ ka kuma. Sécurité d'État mɔgɔw, olu da tɛ se ka kuma, nka u bɛ baara min na, an k'a dɔn k'a fɔ ko a baara ka bon, sabula a fana bɛ nafa ɲɛ. An bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kibaruya tɔw kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni car kura caman caman ye, car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye car jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka car Somatra, ne ka car Somatra, anw ka car. O hukumu kɔnɔna na, car ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw, aw bɛ Wolomasiri tabaw ka ɲɛma, n'o ye Baro Kɛlɛtigi ye, a n'a ka cɛdenw, k'a daminɛ nin kalo in tile 8 na, Mɛnakakaw fɛ Inaraban, bamanciwale ɲugawale kɛbaa maa caman, u y'olu bɔnɛ u ni na. Ɲɛmaw min ye Bubakar Demogi ye, ale min yɛrɛ tun ye maa caman fa ka se wulikajɔ caman na ka taa an juguya la, n'a tun bɛ État islamique maaw ka bolo kan, a n'a nɔfɛ maaw, Ismaël Ahmed Ould Choïb, o n'a balimakɛ, u bɛɛ lajɛlen tora wulikajɔw senfɛ. Min ye kibaruya sanumanw dili AES cɛdenw, Mali, Burkina, Niger, olu ka wulikajɔ, o y'a to nin waleya in sera ka kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka ale marabolo kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kelen fana hukumu kɔnɔna na, min ye AES cɛdenw ye, u ye baaraba min kɛ, o ye sa halisa bamancɔlen jugawale kɛba minnu bɛ Ɲoro masurunna na, Kayi fanfɛla la, olu fana caman dasi. Nka ye, Falaye, a nana kɛ sa e ko gosili m'a to otage dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ de. Ah, e bɛ maa min bolo, o y'a yɛrɛ ɲini, i tɛ t'i ka so. Ɔ, an bɛ armée fo a ka baara kɛcogo ɲuman na. Mali kunnafonidi gafe soba, n'o ye L'Essor ye, Falaye, dɔgɔkun tɛmɛnen, u tun ye nkamu da ko ni Ala sɔnna a ma, k'olu na baarabila kɛ bi, n'o ye nin kalo in tile 13 ye. K'a bɔra a ma han, ko sigikafɔ kɛra, u ni u ka ɲɛmaayaso bɛ kuma na. I t'a syndicat secrétaire général dɔn wa? Basaro Hayidara. Ɔhɔ, Basaro de bɛ yen. Basaro, an b'a fo. Nka Falaye, dɔɔnin ko ale bɛ Basaro bolo dɛ. A bɛ judo kɛ, a b'a fɔ ne ma grand. Ko un, ayiwa, e kɔni e ye kɔrɔ grand frère ye, kɔrɔ petit frère ye sa dɛ. An ka fɔta tɛ se ka ca n'i ta ye. Ɔhɔ, an b'a fana fo, a yɛrɛ delila ka na yan, an ka studio kɔnɔ yan. Falaye, ko lamɛrikɛnw, olu ko ko n'an bɛ t'olu fɛ yen, k'olu ka wari 1000 ani 2000, 3 miliyɔn 6. Ko anw k'o sara ko ka taa olu fɛ yen, wa k'u ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan, fɛn fɛn tɔgɔ ye ko maliden, k'o na taa o sira fɛ. Sɛbɛn in, an ka minisiri n'o ye Abulayi Jɔpu ye, a ko ko a ye nin waleya in ye, wa a y'a faamu, a kamana ganna. Sabula mun na? Jɔpu ko ko anw ni Etats-Unis ni ɲɔgɔn cɛ, kumaɲɔgɔnya bɛ yen. O fana kɔfɛ fana, bɛnkan dɔ bɛ yen, o sigira sen kan avril kalo tile 14 san 2002 san, n'o b'a to anw bɛ se ka visa sɔrɔ ka don u fɛ yen. Doncogo caman o tun bɛ anw n'u ɲɔgɔn cɛ. Ko su ma ko dugu ma jɛ, olu ɲɛ bɛ mun na? Ameriki jamana a sina ka bɔ ni nin sɛbɛn in ye ten, ka nin fili bɔlɔlɔsiraw fɛ, ka Mali yɛrɛ t'a tɔgɔ ma koyi, ani malidenw k'u bɛ diɲɛ fan o fan fala ye, k'u k'a labɛn k'a bila u kunna ka bɔ n'u bɛ taa Etats-Unis kɔni, visa fɔlɔ n'o ye B1 ni B2 ye, a musakaw k'olu dankɛnɛmaya. Jɔpu ko ko u ye Etats-Unis faamu, nka u filɛ ka nin min kɛ nin ye, ko Mali fana b'a ɲɔgɔnna sigi u ka dugudenw na n'u bɛna na anw fɛ yan. Ko nka k'an ka daw yɛlɛlen yaasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ cogo min na, sabula min ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ taa ni ka segin baara min bɛ kɛ n'a fɔ ma immigration, ko olu ni Etats-Unis b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama kɔnɔna na. Ko nka ko nin waati in na, Jɔpu ko ko nin ko kɔni a ma nin faamu, nka ni Ala sɔnna a ma, min ye lamerikɛnden fɛn fɛn fana bɛna na don yan, u fana ka anw fana ka sefa miliyɔn 3 labɛn ani miliyɔn 6 ka kɛɲɛ n'u doncogo n'u nacogo n'u ka kow kɛcogo ye. Wa falayi, a bɛ se hali u ka lasigidenw ma han. Ni maa maa de bɛna sa, komi olu yɛrɛ ko ko u ma maa bɔ maa la, an fana ka maaw fana ko k'u ma maa bɔ maa la, peut-être u na sigi ka kuma, sabula ni bɛnkan kɔrɔ bɛ yen, u na o ko lajɛ. Saheli jamanaw ko yalama k'u bɛna na sira kura yira maaw la ni wari ye wa, n'o ye farafinna tɔgɔla wale ye wa? Falayi, ko ba de bɛ labɛn na, ɲɔgɔn ye belebeleba, o labɛn de bɛ ka kɛ. Min ye desanburu kalo nata in ye Bamakɔ kɔnɔ yan, AES ɲaamɛ tɛmɛlen kɔfɛ san 2024, n'o kɛra juillet kalo ye, Bamakɔ ta o bɛna na kɛ kiimɛli o ɲɔgɔn ye ye. Kiimɛli in senfɛ, Asimi ye baara fɛn fɛn kɛ a san kelen kɔnɔna na, falayi, a na o bɛɛ lajɛlen dantigɛ maaw ka se ka o faamu, kɛrɛnkɛrɛnnenya la banki o dayɛlɛli, wolomasiri tabaw ka baara, jamanadenw ka basigi, passeport ko, visa ko, ka taa se min ye AES yɛrɛ bugunnatigɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ma, ka taa se jɔnjɔnw ma. Fɛn o fɛn ni Asimi y'a sigi sen kan AES tɔgɔ la, falayi, a bɛɛ bɛna na kiimɛ. Nka maaw sigilen don ka min kɔnɔ, ko yalama banki min bɛna na dayɛlɛ, k'a bɛ dayɛlɛ n'u yɛrɛ ka wari ye wa? Abdramani Cani ale ye munumunu salo kɛ kɔsa in na ka taa nin ɲɛfɔ. Nka dɔgɔkun tɛmɛnen, nin kalo in tile 7, wɔlɔfɔw fɛ yen, Usumani Sɔnko ale ko ko min ye farafinna an fanfɛ jamana bɛ ka wari min dun, n'o ye sefa ye, ee, ko Mali ni Burukina, Nizɛri, k'u kana u sigi k'u bolo fila da u sen kan ko ka to sefa kɔnɔ koyi, k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka yɛlɛmaw boloda, ko sabula CEDEAO ale bɛ sulusala la. Min ye AES jamanaw ye, Usumani Sɔnko kɔni y'a ɲini u fɛ ko wa ko hali n'Ala ma jan kɛ, falayi, ni CEDEAO tora tan ka i sumaya ni kow ye, ko olu bɛ sɔn ka fara AES ka wari dilanni na han. Usumani Sɔnko ko ko CEDEAO bɛ ka taa n'a ko ye cogo min, u bɛ ka baara kɛ cogo min, sigana yɛrɛ bɛ ka don maa la, ko k'a sɔrɔ AES sera yɔrɔ min na sisan, a falayi, ko maa kɔni tɛna fɔ k'i bɛna i ka banque d'investissement dayɛlɛ ani yiriwali banki, ko k'i sigi ni wari musaka kɔni ye k'i bɛ baara kɛ o la. K'o la sa, ko min ye AES ka musaka wari ye, n'o nana sigi sen kan, k'a bɛna yɛlɛmaba don an fanfɛ jamanaw la, sabula u yɛrɛ ka sɔrɔ ko, u ka yiriwali ko, min y'u ka baara ko n'u ka fɛn o fɛn ye sa, u bɛna na bɔ jɔnya juru la pewu, sabula wari minnu bɛ tɛmɛ Faransi banki fɛ, o tɔnɔw na bi u yɛrɛ ka hakɛ kɔnɔna na. Ko ka tɛmɛ o fana kan, jamana saba mana fara ɲɔgɔn kan, falayi, maa miliyɔn 80 o de bɛ jamana in kɔnɔna na, olu ka taa ni ka segin, u ka sɔrɔ kɛcogo n'u ka baara kɛcogo, ko a bɛ se ka o fana yɛlɛma. Ko kuma tɛ nin waati in na, a yira k'a fɔ ko cɛncɛn fuga jamanaw u ka sɔrɔw olu faralen ɲɔgɔn kan kɛmɛ kɛmɛ sara la, a taara yɛrɛ sɔrɔ 20 na, 20 min bi n'o bɛ taa bin Faransi ale da kɔnɔ ngulaki ani maa ti ja a la. Ni ninnu ko k'u bɛ baara kɛ, u kan ka fɛn fɛn sigi sen kan, musaka bɛ taa tɛmɛ Faransikaw de fɛ yen k'a kɛ yɛlɛma ka sɔrɔ ka taa n'a ye. Ko nka n'u sera k'u yɛrɛ ka wari sigi, fala ye, u ka kuranko, u ka jiko, u ka kalanko, u ka sirabako, fɛn o fɛn bɛ yen n'o o ye yiriwali ye, u bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Min ye dugudenw ye, k'olu caman jɛlen don ni wari kura in sigili ye koyi. Kɛmɛ kɛmɛ sarada la, a bɛ se ka se maa 70 fo 80 ma minnu ko bi ni ɲininkali kɛr'u la ko wari kura in ko k'a sigi. Danfara ka don sa jɔnya waleyaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka Falayi, a yera k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye, ale fana bɛ ka wari dɔ labɛn k'o tɔgɔ ye ko ECO. O de la sa, Usumani Sonko ko k'o ko teliya, n'o ko sera ka sigi sen kan, k'o bɛ sɔn. Nka AES jamanaw ko o wari in fana, Faransi kasa b'o fɛ koyi, sabula o wulikajɔ n'o fɛn fɛn mana na kɛ, min ye jamana dɔw ye, olu jamanakuntigi b'u sen na o ko kan. O de la sa, Senegal, Guinée, Togo ka fara AES jamanaw kan, ko n'an m'an farati, ni ninnu kɔni y'u ka wari sigi, ko ninnu jamanaw k'u bɛ sɔn ka far'u kan, sabula u y'a ye k'a fɔ tɔnɔ min bɛ a la. Nka ni CEDEAO tora senna ta k'a to surusala la, yɛlɛmali minnu bɛ k'olu boloda, u m'olu kɛ, laɲini minnu kɛr'u fɛ, u ma sɔn olu ma. Min ye AES ye, ko a na kɛ farafinna an fanfɛ bolo, ale kɔni yiriwali baara ye, sabula farafinna den bɛɛ lajɛlen sigilen don ka nin musaka ko in kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka desanburu kalo kɔnɔ, ko wa ko a bɛna na ni nafaba ye, nafa min b'a to hali u ka jamana kɔnɔ sɔrɔw la sa, a bɛ bɔ 2 la ka taa se 3 ma 100 100 kan, k'o dun ye koba de ye. Wa min ye wari kura min natɔ filɛ nin ye, a basigi o de baarada ka bon n'a bɛɛ lajɛlen. Falayi, kɔlɔsilikɛbaa dɔw ko hali an filɛ kɛlɛ min na nin ye, ni wari kura sigira, terroriste bɛ wari bɔ min? Wari min b'u bolo sakɔsi kɔnɔ tan, a bɛ bɔ min? Nka ko fɛɛrɛ ni dabalu ka tigɛ, n'a ma ɲɛ ko wari kura bɛ sigi, a baaraw ka se ka labɛn. An bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw ye. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Triangle du Balafon, n'o ye balani tɔgɔla ɲɛnajɛ min kun sigira Sikasokaw fɛ, baara kun cɛra sibiri tɛmɛnen. Tako 9nan in, tile 3 baara kɔfɛ sa, Kenedugu kɔnɔna na, a yera k'a fɔ ko kuncɛli la sa, min ye Saliya Male ni ale ye minisiri Mamu Dafe ka chef de cabinet ye, a ɲɛmaya tun bɛ ale bolo, ani Sikaso gouverneur, min ye Sikaso marabolo maaw, dugutigiw ni kintigiw, ka taa se sɔrɔdasi ɲɛmaaw ma, bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔnjɛ in kuncɛli kɛnɛ kan. Vamara Berete, ale fana tun bɛ Sikasokaw fɛ yen. Sikasokaw ka balanjɛkulu Groupe Danbe de ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ ka jɔnjɔnba kɔrɔta Festival International Triangle de Balafon a tako 9nan in na. Jalatigɛbagaw ni o ye membre de jury ye, olu ka baara ni sɛgɛsɛgɛli caman kɔfɛ, olu de ye nin sugantili in kɛ. U ye jaabi laban bɔ k'a di maaw ma. Nisɔndiya belebeleba de tun ye Sikaso Bala Groupe Danbe maaw ta ye, u kɛlen ka jɔnjɔnba kɔrɔta. Jɔyɔrɔ filanan, Burukina kulu Bɔlɔnkada maaw ye o kɔrɔta, ni ka jɔyɔrɔ sabanan di Groupe Jeli ka bɔ Laginɛkaw bara. Jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ko prix spécial AS, o dira Niger ma, olu mun tun ye jamana welelen ye. Non, an nisɔndiyala kojugu. N'an k'an b'a fɔ, an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na. An bɛ foli belebeleba ta k'a da an ka Mali faamaw ma. An b'o fo kosɛbɛ kosɛbɛ. U bɛ cɛsiri min na, Ala ka dɔ fara a kan. An yɛrɛ fɛnɛ bɛ baara min na, an b'Ala deli halisa cɛsiri min b'an na, an ka se ka dɔ fara o kan. O ye cɛsiri de ye ne kɔni bolo. Ne yɛrɛ bolo, o ye cɛsiri ye. Oui, an y'o de fɔ an natuma, an ko an ma na coupe ta yɔrɔ dɔrɔn na, an nana pour que an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, k'a fɔ ko africain bɛɛ ye kelen, africain bɛɛ ye, an bɛɛ bi kɛlɛ kelen de la. Donc an nakun ye o ye fɔlɔ, ka sɔrɔ ka se concours kɛ ma. Donc an nani nin, an bɛ fɛ k'a fɔ africain ye, africain ka la u ka culture la. Wala an ka dɔnko, seko kɔrɔlen ko, o le ye anw ye, an b'an yɛrɛ dɔn o le la, an nani bɛ o yɛrɛ de la. Aa, bi kɛra ne bolo lonba le di quoi. Alhamdulilayi rabbil alamina, alhamdulilayi. N sewara le bi ma la n ye min fɔ la quoi. Je suis très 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 ravie aujourd'hui. Je suis très très contente aujourd'hui. Vraiment, vraiment, vraiment. Ko barika Mali ye, ko barika Afrique ye, ko barika Laginɛ ye. Vraiment, ko barika Sikaso ye. Ko barika Festival Triangle du Balafon. Bala ɲɛnajɛ belebeleba in kuncɛli kɔnɔna la, ɲɛmaa minnu tun bɛ yan nɔ, u bɛɛ lajɛlen y'u ka sewa yira. Aw ko tile 3 in kɔnɔ, bɛɛ y'i cɛ siri fara ɲɔgɔn kan, bɛn ni taamasiyɛn, yaasa ka kɛnɛ in kɛ kɛnɛ dumanba ye. Baara kuncɛliw ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso chef de cabinet bolo, minisiri tɔgɔ la, ka fara Sikaso marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kan. Ni tile 3 in kɔnɔ, an farala ɲɔgɔn kan ani Bamakɔkaw ani an balima Burkinakaw, an balima Nizɛrikaw, an balima Guinéenw, ka na fara ɲɔgɔn kan ka na Festival Triangle International du Balafon min tun sonsorila. N y'o de fɔ n k'an bɛ Sikasokaw ka foli lase, k'an bɛɛ ka foli lase an ka président ma min sɔnna ka segin ni triangle in ye, ka tugu a kun sonsorila. Ka foli lase Sikasoka bɛɛ lajɛlen ma, an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. Layidu min tara, layidu tiɲɛna. Délégation fɛn o fɛn nana u ka jamana tɔgɔ la, ka bɔ Niger, ka bɔ Burkina, ka bɔ ayiwa Laginɛ, ka bɔ Mali la, bɛɛ ka foli bɛ yan. Ministre de l'artisanat, de la culture, de l'industrie hôtelière et du tourisme, n'o ye Mamou Daffé ye, n'o bɛ seko ni dɔnko kunna, a ko ko k'a ka foli lase bɛɛ ma, ko bɛɛ n'i faso baara. An b'a yira la k'a fɔ bala ɲɛnajɛ kulonba in na, jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni olu donna ɲɔgɔndan kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen ye donbolo sɔrɔ. Jɔyɔrɔ gale groupe danbe maaw ye sefa wari 1,1 miliyɔn ta. Burukinabew jɔyɔrɔ filanan, olu ta kɛra 1 miliyɔn. Gine Konakiri jɔyɔrɔ sabanan maaw, olu ye 150,000 ta. Groupe danbe maaw ka sɔrɔ ka jamakulu sabakɔrɔ ɲɛnajɛ ka nisɔndiya n'u ka balansen duman n'u dɔnsen dumanw ye. Ayiwa, Sikasokaw, an b'u fo baara ale kɛcogo ɲuman na. Fala, an bɛ taa Arabi Saoudite. Ayiwa, Arabi Saouditekaw ko ko ɲinan ko ni décembre kalo tile 31 kɛra k'a sɔrɔ maa min ma i ka labɛnw kɛ, i tɛ se ka taa hiji la. Fala ye kunnasiri fana, u ye bataki ci an ka maison de aji maaw ma ko bana 6 bɛ yen, n'o bɛ maa min na, ko olu fana tɛ se ka taa u fɛ yen. Ibrahim Jawara, ale ye min sɔrɔ kɔ kan, an ka jɛ ka o lamɛn. An balima asilamɛw, Saudiya jamana ka minisiriso min sigilen bɛ hiji ani umura kama, a k'a dɔn k'a fɔ communiqué ba u y'a bɔ k'a ci ka taa diɲɛ jamana bɛɛ ma. Jamana o jamana bɛ yen k'a fɔ n'i bɛ mɔgɔ bila ka taa hiji la, u ye communiqué in ci a bɛɛ ma. Mali sen b'o la. Maison du Hadji n'a ɲɛmɔgɔba ye Docteur Abdul Fatah Sise ye, a k'a dɔn k'a fɔ communiqué in sera ma ka bɔ yen nɔ. Saudiya jamana ka minisiriso min sigilen bɛ hiji ani umura kama, k'a b'a ɲini diɲɛ jamana bɛɛ fɛ, a bɛna bana minnu fɔ tantɔ dugu ma, n'o bana yera mɔgɔ min na, an balimaw, aa, a k'a dɔn k'a fɔ hiji nata k'o tigi tɛna se ka hiji dɛ. N'o ye 2026 hiji ye, k'o tigi sen bɛ bɔ hiji la. An balimaw, o kuma an k'a lamɛn. A fɔlɔfɔlɔ, ni maa min bɛ yen k'a fɔ k'a tigi kɔnɔnaminɛn dɔ man kɛnɛ, maa minnu bɛ yen n'u kɔnɔnaminɛn dɔ man kɛnɛ, ayiwa, an bɛna o ɲɛfɔ. O ye jumɛn de ye? O kɔnɔnabana ninnu filɛ nin ye: maa min bɛ yen ni rein dimi b'a la, n'a rein bɛ k'a dimi, reinko problème bɛ mɔgɔ mɔgɔ la, f'a tigi bɛ taa dialyse kɛ. Dialyse ye fɛn min ye, o dɔnnen don. Ani maa min bɛ yen dusukunbana, n'o ye kɛridimi ye, a b'a tigi la, nka kɛridimi sera niveau la, a tigi tɛ se ka mouvement foyi kɛ n'a ma sɛgɛn. N'a y'i lamaga dɔɔni, i b'a ye a tigi bɛ sɛgɛn. Fɛn min ye effort physique ye, a tɛ se k'o kɛ ka da kɛridimi kan. O tɛmɛnen kɔfɛ, ani fogonfogobanaw, n'o ye poumon ye, maa minnu bɛ yen k'a fɔ fogonfogobana b'u la, waati bɛɛ a tigi mago bɛ se oxygène ma, walima hali ni waati bɛɛ yɛrɛ tɛ, kuma o kuma fo ka oxygène k'a tigi la cogoya min na a ka bana ka calmer. Ani fana biyɛndimi, Ala ye maa min na jarabi ni biyɛndimi ye, fo biyɛndimi kɛra sababu ye ka jouer a tigi kan, an balimaw. O biyɛndimi y'a to hali a tigi ka mouvement ka gɛlɛn. N'i y'a ye dɔrɔn k'a fɔ biyɛndimi taamasiyɛnw bɛ y'a tigi la, o y'a fɔlɔ ye. Filanan, maa minnu bɛ yen k'a fɔ ni fasabana b'u la, u ka fasadimi a ka jugu, hali u ka mouvement, u ka taa ni ka segin, o bɛɛ ka gɛlɛn. Ani maa minnu bɛ yen k'a fɔ ni hakililabanaw b'u la, u ka hakililabana ka jugu fo waati dɔw la u bɛ tɛ ka bɔ adamadenya ɲuman kɔnɔ fila. A sabanan, mɔgɔkɔrɔbaw minnu si avancera kosɛbɛ, mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen nɔ n'u ka mɔgɔkɔrɔbaya a fanga bonyana fo ka taa jouer hakili kan dɔɔni. Saba, a naaninan, muso kɔnɔma minnu bɛ yen nɔ n'u jiginni tɔ ye kalo 3 ye, walima muso kɔnɔma min bɛ yen nɔ kabini a garijɛgɛla bana y'a daminɛ, ale ka kɔnɔmaya ni bana bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, hali n'a y'a sɔrɔ kɔnɔ ye kalo 1 de ye, nka n'a ni bana bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ fo dɔgɔtɔrɔw k'a a tigi suivi, olu fana sen tɛ 2026 hiji la. Naani, a duurunan, bana minnu bɛ yen k'a fɔ n'a bɛ yɛlɛma ka bɔ mɔgɔ dɔ la ka taa mɔgɔ dɔ la, o mana kɛ bana sugu o sugu ye, ni bana in kɔni bɛ yen k'a fɔ i mana gɛrɛ mɔgɔw la, a bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔw fɛ jamaba la, i n'a fɔ fogonfogobanaw ani fièvre banaw, f'o bɛ taa kɛ sababu ye a tigi bɛ joli bɔ, n'an ko ma tubabukan na fièvre hémorragique. O ye duurunan ye. A wɔɔrɔnan a n'a laban, o ye Ala ye maa min lajarabi ni kansɛri ye, n'an ko ma k'a fɔ ko bon bamanankan na. O banabaatɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ taa ka taa chimio kɛ, n'an ko ma k'a fɔ ko chimiothérapie, o ye fɛn min ye o dɔnnen don. Walima kansɛri bɛ maa minnu na n'o ye bon ye, n'u mago bɛ traitement baw la waati bɛɛ, f'u ni dɔgɔtɔrɔ ka to ɲɔgɔn fɛ, u ka furaw caman d'u ma, u k'u occuper u la kosɛbɛ. Ee, an balimaw, o t'a bannen koyi. Saudiya jamana k'u b'a ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ, jamana bɛɛ, n'i b'i ka mɔgɔ bila ka taa hiji la, ko fɛn 2 bɛ yen nɔ u b'o ɲini diɲɛ jamana bɛɛ fɛ. Maa o maa de bɛ yen k'a fɔ n'i b'i ka maa bila ka taa hiji la, o fɛn 2 in, ayiwa, k'i k'i jija dɛ, i k'o bɔ a sira fɛ dɛ, an balimaw. N'i m'o bɔ a sira fɛ, ko a man ɲi dɛ. O fɛn 2 ye jumɛn ye? A fɔlɔfɔlɔ, ko n'aw ye maa o maa tɔgɔ sɛbɛn hiji la, aw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a la, papiye ka sɔrɔ, papiye min b'a yira k'a fɔ u ye bana min fɔ tantɔ, o kelen pe t'a tigi la. Ko o papiye in de bɛ dilan ka visa bɔ ni o ye. N'o papiye tɛ maa o maa bolo, visa a tɛ di o tigi ma, an balimaw. A filanan, an balimaw, o bɛ kɛ Saudiya jamana kan. Hiji waati, Saudiya faamaw u bɛ na maaw de wuli ka taa jamana bɛɛ ka hôtel la, agence bɛɛ la, ka taa contrôle kɛ. I ye papiye min dilan k'a fɔ ko ni bana tɛ hijiden na, u bɛ taa ka taa sɛgɛsɛgɛ, an balimaw, n'a y'a sɔrɔ i ye kuma min fɔ aw ka jamana kɔnɔ n'o ye tiɲɛ ye, bana nin tɛ hijidenw na, an balimaw. Ayiwa, min ka gɛlɛn n'a bɛɛ sa, n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Saudiya jamana kan k'a sɔrɔ u ye bana min fɔ o yera hijiden kelen na, an balima silamɛw, aa, o man ɲi dɛ. K'u bɛna ɲangili bere ta dɛ k'o bin o jamana kan. Ala k'an kisi o ma. Saudiya jamana a ye nin ci diɲɛ bɛɛ de ma, diɲɛ bɛɛ k'i jija nin sariyaba in ka se k'a labato. Ayiwa, an bɛ dugawu don kɛ, a faamuyako ɲuman Ala k'a di an ma. An bɛ dugawu kɛ yarabi, banabaatɔw Ala ka kɛnɛya d'u bɛɛ ma. Aw ni ce, aw ni baraji. Aw balimakɛ filɛ, Ibrahim Jawara. Assalamu alaikum. Ayiwa Falaye, o ye dɔ faralen ye hiji taga kan ka fɔ a musaka ko kɔ. Aa, o ye dɔ bɔ jama la tuguni dɛ, parce que hali an yɛrɛ ka gouvernement ka commission mɔgɔ dɔw, cɛkɔrɔba dɔw b'a la, olu taatɔ nin condition in na, a ka gɛlɛn dɛ, a ka gɛlɛn. Donc u kun k'a fɔ dɔrɔn ko funankɛninw de bɛ taa hiji la. Aa, nin fɛn fɛn fɔra nin bɛɛ ye mɔgɔkɔrɔba bana de ye o. Si yɛrɛ mana se yɔrɔ dɔ la, bana bɛ n'a yɛrɛ ma de o. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'a ko timɛko ɲuman yira an na. Farikolo ɲɛnajɛ min ye kununko Bamakɔ yan, Coupe du monde 2006 min kan ka taa kɛ Kanadakaw ni États-Unis ni Mexiquekaw fɛ yen 2026, min kan ka taa kɛ Mexique ni Canada ni États-Unis, fala ye, an kun bɔra la a mɛnna. O groupe I kɔnɔna na, Mali an kɔni ye fuguri bɔ dabada la kunu. Min ye match min ye sa, an bɛ se k'a fɔ ko amical don, min ye bɔko tannan in na sa. An ye se sɔrɔ 4-1. An ni Madagasikari ka Bareaw de tun bɛ ɲɔgɔn na. A ka fisa kosɛbɛ min ye denmisɛnninw ka tagali la Coupe d'Afrique nata in na, o min kan ka daminɛ décembre kalo tile 21 ka taa kun fori janvier kalo tile 18. An ka celu dasibaw kununko Lasana Sinayogo, kabini sanga 10nan na, sanga 64nan fana na, ale tilara ka na celu wɛrɛ don fala ye. Nka yan'o cɛ, Nɛnɛ Dɔrɔjɛlɛs ale y'a don 39nan la, Gawusu Kiyasu Jara 90nan na. Min ye mɔnɔbɔ tun bɛ senna tuma min, ale nana ka na an ka naaninan don. Nin b'a yira sa k'a fɔ kɔni min ye an ka denmisɛnw ye, olu kɔni sen tɛna ye tulon in na, sabula Gana ale ye se sɔrɔ a yɛrɛ fɛ yen. Ale ni Kɔmɔri tun tɛ ɲɔgɔn na, o banna 1-0 la. Gana ka kuru kɛra 25 ye sisan, anw ta o ye 18 ye. An ye minnu dasi Madagasikari, olu ta ye 19 ye. Ɔ fala ye ko jamana minnu bɛ yen n'olu kɛra filanan ɲɛnamaw ye, olu naani kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Min ye FIFA mɔgɔw, CAF mɔgɔw, u y'a yira sa ko balontan in k'a bɛ taa kɛ Marɔkukaw fɛ yen novembre kalo tile 13 ka taa bila tile 16 la. Min ye FIFA yɛrɛ ye, CAF ye, ale ye sɛbɛn bɔ k'o di k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa. Ekipu naani olu de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ, u b'a fɔ cogo min na sa ko formule demi finale sa kɛ. N'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ la, min mana taa finale la, kelen bɛ ta o la, o fana bɛ taa fara jamana wɛrɛw ta kan octobre kalo, yanni mars kalo kɔnɔna na, u bɛ taa fara olu ta kan sa. O fana bɛ kɛ jɛkulu wɛrɛw ye tuguni. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa ta farafinna, olu ka kelen bɛ taa Afiriki, Azi ta bɛ taa, min ye Ameriki taw ni jamana wɛrɛw taw, continent bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ kelen kelen bɛ taa. Olu fana bɛ tila ka taa baraji belebeleba wɛrɛ kɛ tuguni. Jɔyɔrɔ kelen ɲinini de don koyi fala ye. I ye baraji compliqué cogo ya, ça veut dire i bɛ baraji ta i yɛrɛ fɛ ka tila ka taa baraji international fana tan tuguni. Donc an bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka o bɛɛ lajɛlen waati yira an na. Nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira aw ma e yɛrɛ fɛ ani ne. An b'a fɔ sa ko ni Ala sɔnna a ma, min ye balontan in tɔ ye sa, a ko kɔni a birisa ɲaminen don yanni an ka segin ka na kɔkan kibaruyaw olu la. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw, aw bɛ Kɔkan kibaruyaw la, bana min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko fièvre vallée du Rift, ko ale kɔni yera nin waati na Senegalikaw fɛ yen. Maa 140 bana in yera olu la, min ye 18 o fatura a daminɛ ani sisan cɛ. A yira sa k'a fɔ ko min ye kiimɛli mun kɛra ka bɛn ni nin kalo tile 9 ye, n'o ye alamisa tɛmɛnenw ye, Senegalikaw ka minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa, ale kɔni ye dantigɛli kɛ. Côte d'Ivoirekaw fɛ yen, polisilakaw olu kɔni ye gaz lacrymogène kɛ maaw negela ye wulikajɔ senfɛ, wulikajɔ min ni maaw kun y'a yira sa k'a fɔ ko kalata min bɛ yen n'o kan ka kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nin kalo in tile 25, maa minnu bɛ yen n'olu ka cɛbaw bɔra a la sa, ko u ma jɛn n'o ye. Polisiw ye fan bɛɛ lajɛlen kɛ gazi ye ka tila ka boli ka don maaw nɔfɛ so kɔnɔnaw la fala ye. Maa 200 ɲɔgɔnna k'o de minɛna, ko sabula min ye taama in ye, a kun fɔra jamana ɲɛmaaw fɛ ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ, ko a man ka kɛ, a bɛ fɔ o ma ko a interdira. Cameroun kalata kɛra kununko. Min ye cɛkɔrɔba ye san 92, ale taara ka taa ka kalata kɛ jamana kɔnɔna na sa. Maa 8,000,000 o de kan ka ye kalata in na. Kalata kɔni kɛra kununko, nka fala ye, a kuncɛ waati bɛ ka se tuma min, cɛbɔ 12 bɛ ɲɔgɔn na, olu dɔw ka dugu la mankan wulila yen han, ko sabula min ye jatew tun bɛ ka kɛ cogo min, o ma bɛn olu ma. Olu kɔni ye yɔrɔ filenkolon ci k'a dakolon ci. Madagascar, k'an bɛ ka taa fanga jaso la wa, ou bien an bɛ ka taa mun na? Min ye u ka jamanakuntigi ye, ale kɔni y'a yira sa halisa ko ale ye jamanakuntigi ye koyi. Ko sabula ko min ye maa minnu bɛ ka fanga jaso kɛ nin ye, k'ale tɛ se k'u to yen, k'u bɛ ka sariya sɔsɔ kɛ, wa u bɛ ka min ye demokarasi jamanaw ko yalama dugudenw olu fanba kɔni ni sɔrɔdasiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Sɔrɔdasilaka ninnu kɔni yɛrɛ taara telewisɔn soba la ka to ka laseli kɛ min ye jamana jɔyɔrɔw ye, ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni banna nin waati in na. A ko kɔni sama-sama bɛ yen halisa tile kɔnɔna na, min mana bɔ a la an n'o da maaw tulo kan. Fanga sinamatɔn ka ɲɛmaa min bɛ Seychelles-kaw fɛ yen, fala ye, n'o ye Patrick Herminie ye, ale sera jamanakuntigi kalata la koyi, a gayena. Nka a ko fɔlen sa, a ye maa min bati, o ye Wavel ye, ale de tun ye jamanakuntigi ye kalata tako filanan senfɛ sa. Jaabiw kɔni bɔra kununko karidon. Min ye Seychelles ye, ale ye dugunin cinin ye, a bɛ farafinna. Faransikaw fɛ yen, min y'u ka premier ministre kura ye, kɔrɔlen talen ka kɛ kura ye, fala ye, ale fana ye baaraw daminɛ yaasa a bɛ se ka gouvernement sigi cogo min na. Nka Marine Le Pen ka maaw bɔra bi sɔgɔmada in na k'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni u ma jɛn n'a ye, k'u na ŋaniya siri sa wasabulon na ka se k'a ka fanga k'a dafiri. Gouvernement dun kan ka sigi jamanadenw ka jate la sa, gouvernement tun kan ka sigi su rɔ min ye Faransikaw olu fɛ yen. Israël kɔni ko sa ko ale kɔni sɔnna ko bɛɛ ma, maa maa bɛ yen n'o ye degun sɔrɔ u ni Hamas ni ɲɔgɔn cɛ, n'u minɛnen don, k'u b'u bɛɛ lajɛlen bila. Min ye Hamas fana ye, a fana ɲin'o fana fɛ sa k'u ka bɛɛ lajɛlen bila. Sɔgɔmada in na, min ye Égyptekaw fɛ yen, fala ye, Sharm el Sheikh baaraw daminɛna yen. Min ye baaraw ye sa ka bɛnkanw kɛ ka se ka kɛlɛkɛcɛ minnu minɛna k'olu falen falen ɲɔgɔn na, n'o ye otage ye, o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra. Dɔw dira Croix-Rouge maaw ma, olu k'u lase Palestinikaw ma. Minnu fana bɛ Hamas maaw bolo, olu fana nana n'u taw ye, 13, u y'olu fana di. A yirala sa k'a fɔ nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra diɲɛ magobatigiw ɲɛna, kɛrɛnkɛrɛnnenya Donald Trump, ale min yɛrɛ kɛra miiriya in sɔrɔbaa ye. Min ye baro tɔ sa, o kan ka taa kɛ Israɛlkaw fɛ yen, min ye Knesset kɔnɔna na sa. A yira k'a fɔ sa ko min ye Donald Trump ye, fala ye, ale yɛrɛ kɔni kan ka taa sa ka taa yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa laseli kɛ, n'o ye u ka wasabulon kɔnɔna na ye. Tile in ale bɛ sɔn ka janya kosɛbɛ, sabula baara ninnu bɛ senna nin yɔrɔ ninnu na yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na Gaza cogo min. Bɛnkanw olu sɔrɔlen kɔfɛ, jamana caman kɔni y'a yira sa k'u k'u jija a ka kɛ bɛnkan ye sen in min tɛna wolo furukufuruku wɛrɛ nataw la. An bɛ sɔgɔmada in na ta jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sɔn ɲuman kan. Dɔgɔkun min daminɛtɔ filɛ nin ye, Ala k'a timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ ma. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Falaye Keyita ani Keba Jalo, olu kun bɛ yan. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ, an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafaalaw ni walejugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ, wari tɛ sara min na: 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. N ko 90.